bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ye araba ye bɛɛ kalo tile saba san ba fila ani mugan saba ye a ka donkibaru waati se bi donkibaru kɔnɔna la an bɛ to Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka Mali finitigilakaw lakana n'o ye malidenw ani bolofɛnw o sabatili Mali finitigilakaw halisa olu kɔni bɛ da o sow fɛ hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa nkalon ni o kɔni tun bɛ boloya min b'a yira k'a fɔ ko Menaka ale lakorilen bɛ ni banbaaciw yɛrɛ kɔni an bɛna an da don a bɛɛ lajɛlen na ka kɔlɔlɔ kɔnɔna ka far'o kan halisa an bɛ taa Bayangara olu ka gouvernement kɔni ye ayiwa sariya min kɔnɔna la u b'a fɔ moto sen fila o si den kelen kana feere Bayangara fo ka taa se min bɛ tali kɛ pétrole ayiwa ka se ka sɛbɛnni dɔw la an bɛna da don na ka kɔlɔlɔ kɔnɔna la halisa an bɛ to an ka bakurubaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Gawokadenw olu kɔni ye a yira k'a fɔ malidenw ye wele min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kɔnɔna na ni o de ye k'a fɔ ko MINUSMA ka ta ka bɔ an ka jamana kan olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu ni Bamakɔ tɛ hakilina kelen na an bɛna bɛɛ don fɛnɛ na ka kɔlɔlɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko kura tuguni i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakuruba kɔnɔna la Mali kunkanko kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka banbaaci kɛlɛ halisa a baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Mali finitigilakaw baara min bɛ olu la o de ye ka se ka jamanadenw olu bolofɛnw ka se ka olu lakana o baara kelen o de bɛ ka sabati Menaka ale ni a dafɛ dugu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na kunnafoni ayiwa lankolon ni olu sɔrɔla waati tɛmɛnlenw na min b'a yira k'a fɔ k'a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw ale ni nanzaraw olu ka ayiwa teleso dɔw yɛrɛ kɔni fɛ min b'a yira k'a fɔ ko Menaka yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen k'a lakori ni banbaaciw yɛrɛ kɔni ye i b'a ye o wale min n'o kɛra o waati yɛrɛ kɔni tɛmɛnlen la finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka kunnafoni tala minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ opération Maliko kɔnɔna la olu ye wulikajɔ kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 22 ka taa bila tile 26 la ka gɛrɛ n'o ye Menaka ayiwa maa ɲɛmaaw la min fo ka taa se ayiwa Menaka jamanaden minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa f'a ka ja finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka lakanaw k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen sabati yaasa u ka se ka kuma min ni a bɛ ka cari diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ a tiɲɛ ni a nkalonw ka se ka olu yɛrɛ kɔni yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la gouverneur min bɛ yen nɔ n'o ye marabolo ɲɛmaa ye colonel major Isa Tinbeli ale kɔni ye min ye Mali ɲɛmaaw jamanadenw malidenw k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni hakili lasigi Menaka bi an bɛ waati min na lakana a sabatilen yɛrɛ kɔni don bi an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ dugu donda k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dayɛlɛnnen bɛ dugudenw u ka taa ni ka segin a bɛ ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye feerekɛlaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'u ka feere la mobili minnu kan ka don ani minnu kan ka bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ u bɛ ka don lakana ale ni basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ ka fɔ min ye banbaaciw ye u kelen kelen kɔni bɛ yala la n'o ye EIGS ale ni EGIM ayiwa olu yɛrɛ kɔni maa ye hali n'o y'a sɔrɔ kuma dɔ la u bɛ a laɲini ka bingali wale ka se ka o ta ka maliden nanamasumaworo yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganw bɛ minɛ fo ka taa se maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ta u yɛrɛ ta coyi u bɛ ko olu la wa n'o ye Menaka yɛrɛ kɔni a dafɛ dugu dɔ yɛrɛ kɔni na i b'a ye gouverneur a ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ta tuguni Mali finitigilakaw olu bɛ baaraba minnu na yen ka se ka u fo k'u waleɲuman dɔn bari u ka cɛsiri n'u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra sababu ye u bɛ ka ɲinini min ni ayiwa zolenda min kɛ duguba kɔnɔna la Menaka ye fo ka taa se a dafɛ dugu yɛrɛ kɔni ma a kɛra sababu ye maliden caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka kɔnɔna la a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na olu n'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka don lakana ayiwa o yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la an y'a fɔ an bɛ to halisa an ka jamana kɔnɔna la an bɛ taa Bayangara ale marabolo ɲɛmaa ye sariya min b'a yira k'a fɔ ayiwa moto sen fila kɛrɛnkɛrɛnnenya la motoba ninnu n'a bɛ f'o ma ko gros cylindre k'a daminɛ Awju ni Abasi ni Absoniki olu yɛrɛ kɔni na ayiwa a feereli fo ka taa fɔ ko sariya kura wɛrɛ yɛrɛ kɔni taara nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabilala n'o ye Bayangara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ mun ye nin waati laban ninnu kɔni na ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin moto ninnu de kɔni bɛ ka don min y'an ka jamana cɛmancɛ bolo ka taa kɔrɔnbolo ka taa tilebiyan fanfɛla bolo yɛrɛ kɔni jamana cɛmancɛ bolo la ani jamana kɔrɔnya fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu y'a san ani a bɛ ka taa di maa minnu yɛrɛ kɔni ma olu yɛrɛ kɔni tigɛti ka dɔn yaasa ka se ka basigibaliya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ banbaaci kɛlɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sen na k'o ɲɛsigi o kama gouverneur fɛnɛ n'o ye Bayangara ta ye sariya min kɔnɔna la a kɔni y'a yira k'a fɔ o moto kofɔlen ninnu n'a bɛ f'o ma ko gros cylindre ayiwa sen
filaw olu yɛrɛ kɔni tɛ feere bilen bayangana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo sariya wɛrɛ olu ka ta ka kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ a ma bɔ o la ni a m'i da don pétrole ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ma min ye balina kɛ o feereli la nka a ko maa o maa ni e de kɔni bɛ pétrole ale ni a nɔfɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen n'o ye essence fo ka taa bila gasoil yɛrɛ kɔni na ayiwa i ka se ka i yɛrɛ kofɔ sɛbɛn ka d'i ma yamaruya ka d'i ma i ka sɔrɔ ka don a feereli la ko n'o kɔni tɛ ayiwa n'i minɛra i bɛ ɲangi an bɛ to halisa an ka jamana kɔnɔna la an bɛ taa gawo sifinnaka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu kɔni ye wele min dara bamakɔ ka denmisɛnw yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mouvement yɛrɛwolo olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu tɛ MINUSMA ka t'olu yɛrɛ kɔni na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu t'a fɛ bi u t'a fɛ sini ayiwa o wele min yɛrɛ kɔni dara bamakɔ yan nɔ o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a ye gawo kɔnɔna la sifinnaka dɔw fɛnɛ bɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin hakilina ani olu yɛrɛ kɔni ta tɛ kelen ye olu tɛ nin fɛɛrɛ in yɛrɛ kɔni dɛmɛla ayiwa o kama olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye lajɛba kɛ lajɛ min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini de ye MINUSMA ka to anw ka jamana kan bari ka d'a kan ko ni MINUSMA bɔra nin bɔ waati in na a tɛna se ka wolo dɔwɛrɛ foyi la ayiwa gɛlɛya de kɔni kɔ olu o kama olu ko MINUSMA yɛrɛ kɔni ka to yan u ma da o dɔrɔn ma ayiwa u b'a yira k'a fɔ mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts a ma ɲɛma ni maaw caman b'a dɔn Adama Jarala di Ben le cerveau ayiwa ni jɛkulu nin yɛrɛ kɔni taara min ye ka se ka taa damakasi kɛ sɛbɛn ka se ka o yɛrɛ kɔni k'a don Ben le cerveau ale yɛrɛ kɔni nɔfɛ bari ka d'a kan k'a ko dɔrɔn ko min ye MINUSMA ye o ka taa ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Burkina jamana ɲɛma fo ka taa se a minisiri ɲɛma yɛrɛ kɔni ma ayiwa ni